Balmao an ka foli b'aw ye kokurani an donnen VOA Bambara ka Malikura jɛmukan ta ko filanan hukumu kɔnɔ an bɛna Ameriki jamana kan yan jamanatigisi kalata yɛrɛ ko fɔ o baara labanw bɛɛ senna kunnafoni labanw y'a yira k'a fɔ barosigiba min kɛra septembre kalo cɛbɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ kɔfɛ barosigi belebele bɛna kɛ u ka dankanw ni ɲɔgɔn cɛ bi tarata sufɛla la New Yorkikaw fɛ yen o bɛna kɛ maa fila minnu ni ɲɔgɔn cɛ o ye républicains ka jamanatigi dankan J.D. Vance ye ani ka fara démocrates ka jamanatigi dankan Tim Walz kan ni waati in na George Atino ale bɛna o kunnafoniw lase George i bisimila. Nba Mariam aw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ni bisimila jati n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na démocrates olu ka cɛbɔ Tim Walz ani républicains ka J.D. Vance olu fila cɛla maa kelen o de bɛna sugandi ka kɛ États-Unis jamana ɲɛma dankan ye wa ni baro in yɛrɛ bɛna sigi kɛrɛnkɛrɛnna New York nɛgɛ kanɲɛ 21 waati n'o bɛna bɛn sufɛ nɛgɛ kanɲɛ 1 ma Bamako ani an ka jamanaw la wa waasa yɛrɛ ka aw dɛmɛ aw ka se ka faamuyali jɔnjɔn sɔrɔ ni baro kɛnɛ in la VOA ale ka lasigiden Scott Stern ale ye laseli min labɛn n'o bayɛlɛmana Nama Jara fɛ an k'o lajɛ. Tim Walz ni J.D. Vance b'u ka baro kɛnɛ kɛ bi tarata kunnafonidila fila dɔrɔn ɲɛna leere 1 ani sanga 30 kɔnɔ. J.D. Vance ye Minnesota sénateur ye Ohio mara kɔnɔ États-Unis. Donald Trump ka cɛbɔ dɔ walasa ka kɛ a ka ɲɛma dankan ye. A ko nin baro kɛnɛ in ye garijɛgɛ de ye ale bolo ka kuma jamana sɔrɔw ani dancɛ lakanako kan. Nin baro kɛnɛ in garijɛgɛ don ne bolo n bɛna hakilina fɔ Ameriki jamanadenw n balo ko ɲuman kan ani ka jira ko Donald Trump ka politiki taabolo bɛ jamanadenw lawasa kosɛbɛ a bɛ se ka hɛrɛ nati ani dancɛ bɛ lakana woroduguyanfan na ni ninnu kɛra jamana kɔnɔ laɲiniw bɛ sabati. Tim Walz ye Minnesota mara ɲɛmɔgɔ ye Midwest mara kɔnɔ Kamala Harris ka cɛbɔ dɔ ka kɛ jamanakuntigi dankan ye novembre kalo tile 5 jamanakuntigi kalata la a ko se tɛ minnu ye Ameriku hamu b'u la kosɛbɛ ka tɛmɛ u ka sina kan. Like all regular people I grew up with in the heartland, J.D. studied at Yale. Ni mɔgɔ minnu bɔnna ɲɔgɔn kan Midwest u bɛɛ b'a dɔn J.D. Vance y'a ka kalan kɛ Yard Silicon Valley milliardaires de y'a dɛmɛ a ye gafe dɔ sɛbɛn n'a ye mɔgɔw tɔgɔ tiɲɛ sigida la wa ne b'a fɔ aw ye wa ne kɔrɔtɔlen don min baro kɛnɛ in ka daminɛ. I can't wait to debate the guy. J.D. Vance tun ye Donald Trump jalaki ka kɔrɔ a ka mara taabolo la nka Trump labana ka kokoroma don walasa a ka kɛ sénateur ye kabini o waati Vance bɛ ka Trump kokoroma don. Jugu min b'an na o ye démocrates de ye kojugukɛlaw don bawo u ye jamana nafolo nakasi jango se tɛ minnu ye u y'an bila jamana wɛrɛw ka kɛlɛ la n'a man kan o kama n kɛra cɛbɔ ye. J.D. Vance tun y'a fɔ Europe ɲɛmaw ye k'u ka kan ka Ukraine dɛmɛ kosɛbɛ walasa ka Russie kɛlɛ. Tim Walz kɔni ko J.D. Vance ni Trump b'a fɛ ka Ameriki ɲɛmɔgɔya de bila. Ni républicains kumana hɔrɔnya kan u caman hakili la tiɲɛ don ka d'a kan u tun tɛna u kɔ don an jɛɲɔgɔnw la u tun tɛna Ukraine bila tɛ k'a sɔrɔ u ma dɛmɛ. J.D. Vance ko Kamala Harris ye kojugukɛla de ye Ameriki baarakɛlaw ma bawo a bɛ nafa don tungaladenw de la minnu mana États-Unis sariya siratigɛ la. What Kamala Harris seems to want to do is to give all the benefits. Kamala Harris bɛ ka min kɛ o ye de ka Ameriki jamanadenw jɛ nafa la ka di mɔgɔw ma minnu man kan ka na yan o ye kojugu de ye jamana ma minnu bɛ yan sariya siratigɛ la a b'u bali ka du yɛrɛ san u yɛrɛ ye ka dumuniw san ani a b'u bali u ka hakɛw sɔrɔ. Tim Walz ko Trump politiki tarikuba jira k'a mako bɛ nafolotigibaw de la i n'a fɔ a yɛrɛ cogo. A bɛ foroba nafolo namara walasa ka di se bɛ minnu ye kosɛbɛ se tɛ minnu ye a b'u bila gɛlɛya kɔnɔ o de y'u ka baara ye dɔ bɛ fara fɛnw sɔngɔ kan hɛrɛ bɛ sɔrɔ sira minnu kan u b'u latunu u bɛ fasodenw hakɛw dɔgɔya minnu yɛrɛ b'a to ne yɛrɛ bamuso bɛ bɔ fantanya la. Bisu in na nin ye baro kɛnɛ laban de ye yanni novembre kalo tile 5 nata jamanakuntigi kalata cɛ. Wotew dɔw bɛ ka kɛ ka ban mara dɔw kɔnɔ États-Unis n'u ko vote anticipé.
nga Donald Trump ani Kamala Harris o fanganyina filaw ka dango ka bi baro yala o bena se ka yɛlɛma don jamana ɲɛma kalata in na wa ɲiningali tɔ min be nga wasa an ka se ka jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen sɔrɔ VOA ka kunnafonidila Veronica Iglesias ale ka laseli dɔ filɛ nin ye o fana bayɛlɛmana Nama Jara fɛ. Républicain ka cɛbɔ jamana kuntigi ɲɛma dankan nɔfɛ J.D. Vance y'a jira kosa in na ko cika min b'a fɛ ka ɲasi jamanadenw ma a bena o fɔ a ka barokɛnɛ sen fɛ bi tarata ani a sina ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye demokratiw ka cɛbɔ ye Tim Walz. Anw ka jɛkulu baarakɛtaw y'an kunnawolo o la an tɛ boli cɛbɔ minnu n'u ka baaraw taabolo ka ɲi o ye Trump ni Vance ye. Visweek ka jamukan sen fɛ ABC jabaraniso la Tom Emmer n'a bɛ républicain ka politiki tɔn na ye J.D. Vance dɛmɛ a ka barokɛnɛ in labɛn hokumu kɔnɔ ani Tim Walz cɛ. O barokɛnɛ in bɛna kɛ lɛrɛ kɛlɛ ni sanga 30 kɔnɔ CBS News jabaraniso la. A bɛ se ka kuma sɔrɔko kan ni Trump ye yiriwali sabati n'a nakasira Harris ni Biden fɛ. A bɛ se ka kuma dancɛ gɛlɛya kan ni Trump tun ye fɛɛrɛw sɔrɔ ni Harris ni Biden y'a tiɲɛ. An b'a dɔn Tim Walz tɛna kuma o kan bawo a b'a dɔn a bɛna jalaki. Nka Tim Walz y'a jira k'a labɛnna ka ban barokɛnɛ in kama wa a bɛna jamanadenw lasɔn. A ka kumaw kɔnɔ tumaw dɔ la campagne in kɔnɔ a b'i sinsin novembre kalo tile 5 nata kalataw kɔlɔlɔw de kan. Kalata in kɔlɔlɔw tɛ ban san 4 nataw dɔrɔn tɛ nka a ɲɛsinen bɛ san 40 nataw de la. Musow ka bange hakɛw lafasali Tim Walz bɛna sinsin o fana kan kosɛbɛ walasa ka fɛrɛ J.D. Vance la barokɛnɛ in senfɛ. John Mark Hansen ka fɔ la politiki dɔnbaga do ani kalanfa dɔ Chicago sanfɛ kalanso la. Vance bɛ se ka jira barokɛnɛ in kɔnɔ ko ni Trump kɛra jamana kuntigi ye a bɛna a bolonɔ kɛ kɔnɔtiɲɛ balili la walima o waati kunkurunin kɔnɔ kɔnɔtiɲɛ in bɛ se ka kɛ jamana fan bɛɛ la. Wotekɛlaw man k'u jigi da cɛbɔ fila ninnu jamana kuntigi dankan nɔfɛ u ka politiki jateminɛw kan campagne in kɔnɔ. Kalanfa John Mark Hansen ka fɔ la. Barokɛnɛw ɲɛnajɛw ka bɔ nka a nafa ka dɔgɔ bawo cɛbɔw tumaw dɔ la u tɛ ɲininkaliw jaabi u bɛ kuma fɛn wɛrɛw de kan min ka di u yɛrɛ ye k'a fɔ. États-Unis jamanadenw bɛna sigi bi tarata ka barokɛnɛ in lajɛ jabaraniw na cɛbɔ fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ɲɛmadankan nɔfɛ n'a y'a sɔrɔ u bɛna se k'u lasɔn. Nin barokɛnɛ in bɛ sɔn ka kɛ sababu ye fana k'a dɔn cɛbɔ min bɛna se sɔrɔ États-Unis jamana kuntigi kalata in na. Mariam, baro in mun makɔnɔnen don bi o bɛna sɔn ka kɛ novembre kalo tile 5 jamana ɲɛma kalata baro labanw ye fanga ɲinina ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. Georges Atino, an ka foli b'i ye.